Mali finitigilaka ɲɛmɔgɔ dɔ ye laseli kɛ AFP ko u ka larawuli baara ɲɛnabɔli ugumu kɔnɔna la Mali jamana kɛɲɛkɛyan fan fɛ ko u wulila k'u ka finitigilakaw bila ka taga Kidal kɛɲɛka ani kɔrɔyan fan na ko saridasiw ka kulu a wulila tɛnɛndon sɔgɔmada fɛ Gao ale ni Kidal cɛ kilomɛtiri 300 jamana worodugu ani Tilebiyan fan na a ka kuma la. Lakana ɲɛmɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko convoi ni a bɛ mobili 119 k'u y'u jɔ sira fɛ kilomɛtiri caman Gao kɛɲɛkɛyan fan na ko nin hakilila in taara karidon saridasu ɲɛmɔgɔw olu ka ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ a ka kuma la ko nin larawuli baara in bɛɛ senna jateminɛ kɛlen k'a fɔ kabi utu kalo la balawu kɔni a juguyara kosɛbɛ marifatigi jɔkulu ani jihadi tigilamɔgɔw ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma. Kidal porokotoli ka bɔ Mali ka mara kɔnɔna la ni o yelen k'a fɔ komi jamana ka kanabilali ko o Bamako ka dimiko kɔrɔ kumaba ye Mali jamana ka fanga tɛ kan ka se ka boli a kan nka marifatigi jɛkulu Coordination des Mouvements de l'Azawad ni o ye SEMA ye. Mali jamana ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta ye layidu ta Mali jamana ka kanabilali o ɲɛnajɛw senfɛ ko jamana bɛna a ka fanga boli a ka kɛnɛ fɛn fɛn bɛ yen ni o tun porokotolen don a la. Kidal ale de kɛra u ye ka bin fɔlɔ mɔgɔ murutulenw minnu bɛ fɛ ka u yɛrɛ ta olu bolo kɔnɔ mankan wulilen san 2012 wagati. O kɔfɛ a ka sɔrɔ ka bin salafisiw olu tɛgɛ kɔnɔna la minnu bɛ kanabilali yɛrɛta nɔfɛ olu ka sɔrɔ ka na a ta san 2013 wagati la ni Faransi jamana ka larawuli baara min kɛra Mali kɔnɔna la. Ka bɔ o wagati Kidal b'u ka mara kɔnɔ kabi u ni Mali finitigilakaw karilen ɲɔgɔn na san 2014 o wagati la.